بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الدرس من نمبر في كادو يا نينا النواقض الإسلام min hadamaden ko tan bɛ yen u bɛ hadamaden ka silamɛya guruja ko tan n'i ye silamɛ ye ko tan bɛ yen n'i y'a dɔlen kelen kɛ dɔrɔn i ka silamɛya bɛ guruja k'i labɔ silamɛya kɔnɔ an b'a fɛ ɲinan o deresiw de ka dɔya ni an sera k'u ban tan laban ka deresiw kɔnɔna na mais bi an b'a damina nawakidu yɛrɛ min ye an b'a damina o la ni ala sɔnna sini an bɛ se ka kɔta in yɛrɛ damina o kitabu min b'an bolo komi ne ka kuma ne ka laada la hali ni kitabu min bɛ n bolo ne ka kuma tɛ kitabu kelen kan o kitabu min b'an bolo la ilaha illallah maanaha surutuha nawaqiduha fadiluha muhammadu shahidu raslan annawaqidu jamu naqidi wala kitabu sini mɔgɔw bɛ se k'a ɲini mɔgɔw bɛ se ka kitabu ɲini sini ni ala sɔnna nawaqidu jamu naqidu wa hiya mubtilatu mislu nawaqid al-wudu'i ay mubtilatihi tusamma bin nawaqidi n'u ko nawaqidu jamu naqidu gurujalifɛn faralen ɲɔgɔn kan u b'a fɔ de ma ko nawaqidu a kɔrɔ ye mun ye wa hiya almubtilatu ko tiɲɛlifɛnw fɛn minnu n'u bɛ tiɲɛli kɛ misulu nawaqidul misali la n'u b'a fɔ ko saliji tiɲɛfɛnw ay mubutilatihi n'u ko nawaqidul wudu'i ko minnu bɛ saliji tiɲɛ tusamma bin nawaqidi u b'a fɔ o de ma ko gurujalifɛnw silamɛwa saliji gurujalifɛnw laɲini saliji tiɲɛfɛnw bon nawaqidu la ilaha illallah hiya nawaqidu islam n'i y'a mɛn hari yɔrɔ wɛrɛ ko ko minnu bɛ ka la ilaha illallah guruja o b'a fɔ olu de ma fana ko ko min b'i ka silamɛya guruja wa tusamma bi asbabi irdat aw anwa'i riddatu u b'o de wele fana ko murutili sababu ko minnu bɛ kɛ sababu ka mɔgɔ la murutili k'i labɔ silamɛya kɔnɔ u bɛ murutili nɔɔniya ko minnu bɛ bɔ k'i muruti k'i bɔ silamɛya kɔnɔ wa ma'rifatuha min al ahamiyati bi makan mais nin ko minnu filɛ nin ye k'u dɔn u hamilen don kosɛbɛ mɔgɔ kan k'u dɔn kosɛbɛ liyatajannabaha al muslim silama an bɛna kuma ko tan ninnu kan silama kan k'u dɔn kosɛbɛ pour k'i yɛrɛ kɔlɔsi ma saudiya ninnu filɛ ni tawhidi faamura ye olu b'a fɔ i k'u durusi yɛrɛ dɛ kalandenw b'u durusi de olu bolo u b'a kitabu de ta k'a d'i ma i k'a durusi ko ta yen wa yahjuru al-wuqu'a fiha wa yahjara al-wuqu'a fiha silama k'o dɔn k'i yɛrɛ kɔlɔsi ma pour kana don u kɔnɔ wa irdatu anil islami wuruju anhu n'u ko ka muruti ka bɔ silamɛya la kɔrɔ de ye k'i sagi ka bɔ a la min artadda ida raja arabukan na n'u ko a murutila kɔrɔ de ko a sagira qala taala wala tartadu ala adbarikum fatanqalibu khasirina aya kɔnɔ ala ko a kana sagi aw kɔfɛ n'a bɛ segin ka taa ala ma lahara piridilen wa qala taala ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ wa man yartad minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafiru fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirati Wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko ni mɔgɔ min sagira ka bɔ i ka diina la, i sara kafiriya kan, ninnu tigilamɔgɔ de ka baaraw tiɲɛna diɲɛ ni lagara. Ninnu tigilamɔgɔ de ye tasuma dunkew ye n'u bɛ duuma a kɔnɔ. Wa haja tahajiru shadidu min Allahi taala lilmuminina. Wa nin ye bagabagali gɛlɛn de ye ka bɔ Ala fɛ ka na muminw ma. Wa man yartadidu minkum an dinihi ayyuhal muminuna. Ala ko muminu, ni mɔgɔ min sagira ka bɔ i ka diina la, fayamut wa huwa kafirun wa lam yatubu qabla al-mawti wa yarji ila al-islami. Ni mɔgɔ min murutila ka bɔ diina la, i sara o kan, i ma sagi ka na silamɛya ma, faqad habitat amaluhum, ninnu tigilamɔgɔw ka baaraw tiɲɛna. Habitati fana kɔrɔ ye mun ye? Batalati fi duniya wal akhira. Wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Wa qala ta'ala, la ko masa min kɔrɔtalen don, inna alladhina artadu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Aya wɛrɛ la, la ko mɔgɔ minnu u sagira u kɔfɛ tiɲɛ ni kanda bangalen kɔfɛ u ye, sɛtanɛ de ye o masiri u ɲɛ kɔrɔ, sɛtanɛ de ye u lanata. Wa qala ta'ala, ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbunahum yuhibbunahum wa yuhibbunahu ajillata lil mu'minina a'izzata lil kafirina. Ninnu bɛɛ ye de k'a yir'i la fɔlɔ muruti kɔrɔ ye mun ye ayaw la. Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko muminu, mɔgɔ min n'i sagira ka bɔ i ka diina la, Ala bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu ni Ala b'u kanu, u bɛ Ala kanu, u b'u yɛrɛ majigin muminuw ye, u b'u yɛrɛ bonya kafiriw kan. Man yartadda minkum an dinihi, yarja an dinihi, ni mɔgɔ min sagira ka bɔ a ka diina la. Wa fil ayati tahajiru mina irdati wa wa'idun alayha. Ni aya minnu kalanna, bagabagali b'u la ka hadamaden k'i bagabaga i k'i yɛrɛ kɔlɔsi muruti la ka bɔ diina la, ani kankari kankari gɛlɛn b'u la. O fil hadisa allazi rawahu al-Bukhari wa Muslim. A nana hadisa kɔnɔ, hadisa min n'a nana Bukhari ni Muslim kɔnɔ, riwayat Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, min riwayati Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Hadisa in ye Abdullah bin Mas'ud ka riwaya de. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko Ala ka ciden ko, kisi ni nɛɛma b'a kan, la yahillu damu imri'in muslim illa bi ihdi salas. Ko ciden ko a tɛ daga silama joli ka bɔ ni fɛn saba dɔ la kelen tɛ. A seybu jani, fɔlɔ, ni mɔgɔ min furula, a ye jɛnɛya kɛ, n'a sabatira ka silamɛya sariya bɛ a la daga ka faga. Wa nafsun bi nafsi, ou bien ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga, silamɛya sariya bɛ yamaruya di a tigi ka faga. Wa tariki li dinihi almufariqu li jamaati, ani mɔgɔ min n'i y'i ka diina to ye ka silamɛw jama fara ɲɔgɔn kan. Hadisa wɛrɛ nana, Bukhari y'o bɔ, min riwayati ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqtuluhu. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ka diina falen, a y'a faga. Fa in kana limurtaduna jama'atan jawi sawkat fa innahum yuqataluna kama qatala Abubakar radiyallahu anhu almurtadin. Bon, murtibagaw, mɔgɔ minnu sagira ka bɔ diina la, ni jamakulu de don, n'a y'a sɔrɔ jamakulu dɔ de farala ɲɔgɔn kan ka muruti ka bɔ diina la, silamɛw fana b'olu kɛlɛ dɛ. An bɛ olu kɛlɛ de fo u ka sagi ka don, komi Abubakar Sidiki y'a kɛ cogo min. Abubakar Sidiki tile la, tuma min ciden fatura, jamakulu dɔ farala ɲɔgɔn kan ka bɔ diina la. U bɔra diina la ka muruti ka bɔ. Abubakar y'u kɛlɛ, a y'u kɛlɛ, a ye dɔw faga u ka murutiw kan, dɔw fana tobira u la ka sagi ka don. Donc ni murutibagaw ye jamakulu de ye, silamɛw b'u kɛlɛ de f'u k'u sagi. Ni min ma sagi, an b'a faga. Wa in kana almurtadu wahidan fa innahu yughadu wa yustatab. Mais min murutila ka bɔ diina la, ni mɔgɔ kelen de don, an b'ale minɛ de k'a ɲini a fɛ a ka tuubi. Fa in taba wa illa qutila. N'a tubira fule, n'a ma sagi ka tuubi ka don silamɛya kɔnɔ, an b'a faga. O Walaysa huwa mislu kafir asiliyu. Ni mɔgɔ min donna diina la a bɔra, ani min bɛ a ka kafiriya kan ma don yɛrɛ, u tɛ kelen ye. Min b'a ka kafiriya kan ale ma don yɛrɛ fɔlɔ, ani min donna diina la a bɔra, u ka kiiriw tɛ kelen ye. Lianna almurtad arafa alhaqa wa dagala fi dinillahi bi ikhtiyarihi wa tawyihi. Parce que murutibaga ale donnen diina la, ale ye tiɲɛ dɔn kaban. A yɛrɛ de donna ni diina la, a yɛrɛ de donna diina la n'a yɛrɛ ka choix ye ani a yɛrɛ ka sago ye. Wa atarafa anna al-islam huwa al-haqq. A yɛrɛ y'a fɔ fana ko silamɛya de tiɲɛ ye. Fa iza artadda fa innahu yuqtalu hamiyata li aqidati. Bon, nin tigilamɔgɔ ale donnen kɔfɛ ten ka silamɛya dɔn, ale yɛrɛ k'a dɔn silamɛya tiɲɛ de ye, ni ale bɔra, an b'ale faga de pour ka aqida lafasa, ka silamɛya diinɛ aqida lafasa. Wa haja min hifji daruriyat alkhamus. Nin de tɔgɔ ye ko fɛn duuru min darura la, fɛn duuru min ni diinɛ kan k'u kɔlɔsi. Hari tile in na wa kunu y'o fɔ darisu kɔnɔ, daruriyat alkhamus, ko duuru silamɛya k'olu ka kɔlɔsi. Awwaluha wa awwaluha ad-dinu. Daruriyat alkhamus, a fɔlɔ ye min ye min kan ka kɔlɔsi, o ye diinɛ. Ni mɔgɔ min silamɛyara, a bɛ segin ka muruti, ko an k'a to a ka tulonkɛ kɛ ni diinɛ ye, o tɛ kɛ. An b'a Huwa man takhallajat irdatuhu, o ye mɔgɔ min n'a ka muruti ni a bonyana. Fa innahu yuqtalu, o mɔgɔ sugu olu bɛ faga. Wala yustatabu, tuubu yɛrɛ tɛ ɲini olu fɛ. Hamiyatan lidini, pour ka diina lafasa. Wa hamiyatan liula daruriyatil khamus, ani daruriyatil khamus fɔlɔ k'o lafasa, allati jali islamu bi hifjiha. Daruriyatil khamus min ni silamɛya nana k'u ka kɔlɔsi. Wal murtadu huwa alladhi yakfuru ba'da islamihi. Wa n'u ko murtadu, murutibaga jɔn don? Mɔgɔ min murutila, mɔgɔ min kafiriyara a ka silamɛya kɔfɛ. Imma al itiqad bi qalbihi, kafiriya bɛ se ka kɛ ni dusukun nasiri dɔ ka fɛn dɔ fɛnw dɔw siri a dusukun kɔnɔ. Aw sak yahsulu lahu fi umuri din, ou bien ni a sikara diina ka koɲa dɔ la. Aw fil, ou bien n'a ye kɛwale dɔ kɛ ka an ye sujuda li ghayrillah. Mɔgɔ bɛ muruti ka bɔ diina la ni kɛwale ye. O misali ye mun ye? Ni mɔgɔ min ye sujudu bi Ala tana ye, aw yajbaha li ghayrillah, ou bien n'a ye kantigɛli kɛ Ala tana ye, aw yanziru li ghayrillah, ou bien n'a ye dafalen kɛ Ala tana ye. Haja fiilu man faalahu faqad irtada. Nin ye baara de, ni mɔgɔ min ye nin baara sugu kɛ dɔrɔn, a murutila ka bɔ diinɛ la. Aw ka wuli, ou bien ka muruti ka bɔ diinɛ la, kuma fana bɛ se k'a kɛ. Bi an yatakallama bi sabbillahi taala aw sabbi rasuli sallallahu alaihi wasallam aw sabbi dini l'islam. Kuma minnu b'i labɔ silamɛya kɔnɔ, o dɔ ye mun ye? Ni mɔgɔ min kuma ale a ye Ala nani, ou bien a ye ciden nani, ou bien a ye silamɛ diinɛ nani, nin ye kumalama ye, kuma min bɛ mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastaji'una la ta'tajiru qad kafartum ba'da imanikum. Ala ko ciden ma f'u ye: ne Ala ani ne ka ayaw ani ne ka cidenw, aw bɛ tulonkɛ kɛ ni olu de ye, a kana ujura si fɔ, aw kafiriyara de dɔrɔn a ka limaniya kɔfɛ. Fa irdatu takunu bil qawli. Wala mɔgɔ k'i janto ninnu na, an bɛ minnu fɔ. Muruti a bɛ kɛ ni kuma ye. Wa takunu bil fi'l, murutili ka bɔ diinɛ la a bɛ kɛ ni kɛwale ye. Wa takunu bil itiqadi, muruti ka bɔ diinɛ la a bɛ kɛ ni aqida ye. Wa takunu bi shakki, Muruti ka bɔ diinɛ la, a bɛ kɛ ni sika ye. Nin ko naani dɔ la kelen bɛ se ka muruti bɛ bɔ ni nin dɔ la, nin ko naani dɔ la kelen, o kɛli de bɛ mɔgɔ muruti. I ma kuma dɔ b'i muruti k'i bɔ diinɛ la, ou bien i bɛ kɛwale dɔ kɛ min b'i labɔ diinɛ la, ou bien i bɛ dusukunnasiri dɔ kɛ min b'i labɔ diinɛ la, ou bien n'i sikara diinɛ la. N'i sikara silamɛya ka ko dɔ la, kaman sakka fi ujubi sala aw sakka fi ujubi jaka. Misali la, ni mɔgɔ min sikara yala salli ye wajibi ye, salli tɛ wajibi ye, ni mɔgɔ min sikara nin na, a b'i ka silamɛya tiɲɛ, a bɛ kɛ sababu k'i muruti. Ou bien n'i sikara jaka wajibili la, ou bien n'i sikarala fi tawhid, n'i sikarala tawhidi la, fa innahu yakfuru, i bɛ kafiriya. Wa sakku huwa taraddudu bayna amrayn. Sika yɛrɛ fana ye mun ye? N'i bɛ fula fula la, ko fula ni ɲɔgɔn cɛ. Wa nawaqidu sahadatayni hiya nawaqidu lislam. N'u ko seere kuma fila gurujafe, o de tɔgɔ ye ko silamɛya gurujafe. Lianna sahadatani huma latani yadkhulu almar'u binnutqi bihima fil islam. Parce que seere kuma fila filɛ, hadamaden bɛ don silamɛya kɔnɔ ni seere kuma fila in de fɔli ye, n'u y'o fɔ ni nɛn ye. Wa nutqu bihima itirafu bimadlulihima. Ni kuma n'u fila fana ye, a b'a yira u fila fana bɛ min yira, i ka jɛn n'o fana ye. Wa iltijamu bil qiyam bima taqtadiyanihi, ani u fila bɛ min ɲini fɛ, i ka jɔ n'a ye k'a kɛ. Min adai sha'airil islam, min ye ka silamɛya baara bangalenw kɛ. Fa iza aqalla bi hadal iltizami faqad naqada. Silamɛya ka baara minnu filɛ nin ye, n'i y'a dɔ la kelen to i m'a kɛ dɔrɔn, a bɛ komi i ka silamɛya guruja. Allazi ta'ahada bihi hina nataqa bi sahadatayni. Silamɛya min n'i y'a lahidu ta ni kuma ye, ni seere kuma fila ye, n'i donna silamɛya la, o ko minnu bɛna fɔ, n'o dɔ la kelen kɛra dɔrɔn, a bɛ komi i yɛrɛ i ka silamɛya guruja. Wala nin ye mukaddima ye. Bi ta bɛ jɔ yan. Sini, ni Ala sɔnna, ko ta ye, an bɛ olu damina ka taa dɔɔni dɔɔni, inshallah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.